foka walimado bololo kana mau ambe au foka walimado ambado ka fo munu be ka an sui tele sanfɛ ni wakati la deguni dɔ be tele ko la ambe ube an sɔrɔ sira la o la dɔgɔkun ambe ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan min kɛnɛ kan ale de tɔgɔ ye ko 7 sur 7 min ni kunnafonidilaw yɛrɛ dama be ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka baro kɛ jamana kunkankow kan o la nin dɔgɔkun in kɔnɔ jamana kunkankoba ye min ye o ye ka fɔ min ye accord lawaleyali ye accord min n'a signera kabi san 2015 Ibrahim Boubacar Keïta régime tɛmɛlen kɔ transition mɔgɔw olu kɔni bɛ fɛ ka accord lawaleya kosɛbɛ an bɛna an nɛn don la ka sababu kɛ Kidali taga dɔ yɛrɛ kɛra min kuma cayara dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ an bɛ an nɛn don o ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra yen nɔ min ye premier ministre Mokhtar Wane ale fana ni politiki mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye ka se ka kuma min ye kalatako ani koɲa ninnu bɛ taa cogo min an bɛ an nɛn don olu ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka nin kuma ninnu batire maa naani b'an bolokɔrɔ yan nɔ bi Malik Konate, Malik i ni sɔgɔma. Comme i y'a fɔ cogo min na an b'a an lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo ni maa min fana bɛ ka an lajɛ fan diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na ka bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu dɔn kɛ Mali ye Ala ka Mali kumabɔ maa minnu fatura Mali ko la Ala ka hinɛ bɛɛ lajɛlen na ani baramɔgɔ min fana fatura Ala ka hinɛ bɛɛ lajɛlen na maa minnu bɛ k'a fɔ k'u bɛ dɔgɔtɔrɔso la Ala ka lafiya dabɔ k'u ye k'an jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ka renouveau cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo. A diyara an ye kojugu. Gabriel Tienu bɛ baara kɛ journal Le Reporter la Gabriel i ni sɔgɔma. Ma foli bɛ teleso ni arajoso ɲɛmaw ye ani lamɛnnikɛjɛkulu u sigira sen kan foli fana bɛ mɔgɔ minnu bɛ u sigi k'an lajɛ jabaraniw sanfɛ ko bɛɛ ni sɔgɔma ko ala ye amin. Mamadou Kan ka bɔ arajo kile la Mamadou ni sɔgɔma. Sibiri k'an lajɛ an b'u fo an bɛ dugawu kɛ Ala ka sigi diya. Boubacar Payita o Buba i ni sɔgɔma. Kaba i ni sɔgɔma n bɛ n baarakɛɲɔgɔn fɛn plateau kan n b'a bɛɛ lajɛlen fo n bɛ e yɛrɛ fo parce que émission débat organisé a ma nɔgɔn renouveau mɔgɔ baarakɛla bɛɛ lajɛlen mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ ma laban mɔgɔ bɛ k'an filɛ mɔgɔ bɛ k'an lamɛn nin wagati in na n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. A diyara an bɛɛ lajɛlen o la an bɛ don an ka bakurubaw kɔnɔ nka yanni an ka bakurubaw an y'a ye k'a fɔ kunnafoni dɔ tun bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ sur an bɛ tour de table kelen kɛ o kan Imam Mamou Dicko a ka manifeste bɔlen kɔ yen nɔ kunun a ye interview dɔ accordé France 24 mɔgɔw ye min kɔnɔ a y'i da don kuma caman na Malik i ye video in lajɛ a dakuru ye damadɔni. I ye video in lajɛ kaba je crois que Imam Mamou Dicko mɔgɔ caman tun bɛ yen nɔ mun tun bɛ ka siga manifeste in na je crois que a y'a sɛbɛntiya ka bɔ bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ k'ale de ye manifeste in sɛbɛn a y'a sɛbɛn ko minnu fana na a y'olu fana fɔ a ko k'a fɔ wagati dɔ kɛra par exemple IBK ka coup d'état la a yɛrɛla k'a fɔ 2012 o wagati kɛlɛ a bɔra ka kuma mais pourquoi cette fois-ci a ma kuma ko coup d'état kɛra o kɛra ka ban mais ale tun hakili la k'a fɔ jamanakɔdenw ni tenitigilakaw n'o y'an ka sɔrɔsiw ye k'a fɔ ko confiance min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ relation bɛ k'u ɲɔgɔn cɛ ale tun bolo ko o fɛnw tun bɛ kɛ mais a ɲɛ b'a taabolo la cogo min na o tɛ ten en même temps jamana bɛ ka mara taabolo min kan n'an taara o taabolo kan an bɛ taa fɛn na fɛn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ an ma sigi ni fɛn min ye wa a ko k'a fɔ jamana mara cogo min filɛ nin n'i y'a sɔrɔ an bɛ ka taa taabolo kan na élection kɛ nin sira kan an bɛ taa dingɛ kɔnɔna na donc hukumu na k'a bɛ y'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka mun de kɛ cogo min na ka se ka Mali bɔ nin sira kan donc je crois que bakuruba la a ka kuma b'a yira dɔrɔn jamana bɛ ka mara taabolo min kan ni wulikajɔ kɛra minnu kama o tɛ ka taa o taa sira fɛ fɛn jumɛn bɛ kɛ sisan cogo min na ka taa sira fɛ je crois que a y'a yira k'a fɔ ko maaw b'a fɔ ko agenda caché b'a la a ko k'a fɔ agenda caché t'ale bolo mais ne bɛ se ka yɔrɔ min fɔ dɔrɔn a bɛ sinsin o ka kuma bɛɛ a ka kuma kɔnɔ peuple donc a yɛrɛ ka kuma na a y'a yira k'a fɔ ko ni jamanadenw ye mun décider donc jamanadenw ye mun décider o bɛ tɛna kɛ jumɛn ye yala jamanadenw bɛna décider wa Dicko de ka kɛ candidat ye wa yala jamanadenw bɛna décider Dicko de ka taa négociation na wa yala jamanadenw bɛna mun de décider donc je crois que a y'i sinsin o de kan donc ale ka agenda caché o t'ale bolo mais jamanadenw bɛna mun fɔ donc jamanadenw bɛna mun fɔ donc je crois que a ka kuma na i bɛ taa yɔrɔ sɔrɔ a la yɔrɔ dɔw fana bɛ yen a bɛ bila réflexion na a bɛ bila ten i yɛrɛ bɛ taa ɲinini kɛ ka ko ɲɛɲini. Mamadou Kan dɔw ye interview ye comme si Dicko bɛ fɛ ka sursis di transition ma k'a tɔ prolonger est-ce que o y'a kɔnɔ. Ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ c'est vrai que Malik a bɛɛ brossé o presque ni ye mun y'a kɔnɔ o de ye a jigila misɛnyara transition taabolo la peut-être les hommes
qui sont au sommet de l'État aujourd'hui, ni fanga kalifaro la bibina, va barake tuko maja, ne bu ablo mnankono, parce que ngal chaman kera la souvent bi yelere, parce que là d'abord be ban ngana ni ngana malika. Mais on m'a fait aller comme Mamadou Kane. Bien sûr. Parce que Beko Kale de mo don. Tout à fait. En fait, problème on l'a dit. Il y a un temps pour parler. Vraiment, le timing que l'imam a choisi, moi j'estime que il y a faut que les clés à 24 heures, pendant 4 mois. Moi je crois que ni dans nos rati, ni dans la mousse, je crois que l'imam taille. Parce qu'il y a eu beaucoup de dérapages. Il a fermé les yeux là-dessus, c'est sa stratégie. En tout cas, c'est une stratégie pas du tout gagnante. On bat, c'est-à-dire faire le gauche Narakalani. Donc, moi, on est analysé. Moi, je crois qu'il y a tant trop avant de réagir sur certains sujets clés. Parce que en même temps, il a de l'espoir. Espoir, il y a peut-être le peuple. Après, moi, je n'ai pas bien compris. Malik a fait ça, donc on a réfléchi à eux, il y a mais clairement, notre orientation au moment. Il m'a faut maîtriser. Non, quand faut orientation la tableau là, ni qu'on ait interview surtout comme ça, ni ma c'est qu'un tableau familial. C'est vrai, il y avait des questions. Mais quand on a corps, allez faire kunglena ou donner le avec moi il faut clairement. Mais ni c'est flou pas bien qu'on a beau analyser tu connais. Oui, parce que moi je crois que au Djamana situation est tableau. Parce que tu te rappelles, il y a 4 ou 5 mois, IBK Bimorati. Ça a suscité beaucoup d'espoir au sein de la population. Mais 5 mois après, c'est presque pire qu'IBK. Donc, Nico Bochouala, moi je crois qu'il garde une marge de prudence. Attire Fidjila Chouadola. Makora Fanando, c'est un acteur du mouvement de Mugabe. Donc, moi, je dois avancer plus fort. Moi je crois qu'il est plutôt prudent. Mais franchement, moi, je n'ai pas trouvé l'imam Diko, cet imam Diko qui nous dit les choses très clairement, ni flou. Limpide, à Djelé. Voilà. Bon, c'est mon analyse personnelle. Bouba, il y a interview ici. Bon, il y a interview ici. Et il n'a pas eu de comme mais pendant tout ce temps, Beko imam était absent fin Chamankera. Mais moi personnellement, ni imam me bo imam kunga kuma malien on fait. Ka kuma malien on fait mona anga média ou bien mais kuma on le fait follow. Et au aspect de quoi, j'ai pas trop apprécié à sortir parce que c'est comme si il s'est adressé à d'autres personnes mais pas aux Maliens. Parce que ni après combien de mois d'absence et puis c'est une musique ni boriga musique il veut kuma malien on le fait. Malien billet média tout de suite et maintenant. Mais ni comment France 24 quand ni comment je n'ai rien contre eux. Mais il veut comment malien de fait fort. Bon, nemo aspect de apprécier à café ni bella parce que sa sortie vraiment il s'est pas adressé aux Maliens, il s'est adressé au reste du monde mais pas aux Maliens. Alors que donc aïe à comment bien communauté internationale. Voilà, c'est bien mort de fait. Mais ma comment malien fait alors que fond fait minkera ka damni ibe wuliga jofe me kara fo ata ibe ka bin mo bora ni mo keme bora mo bishegi bora ale kuma kan ko fa maintenant o kalo duru o ko fe mo bora ni agilna mino ni o agilna ma sabati mais ni bo kuma fo ibino o fo malon ba me media mununa sasa maintenant tobe bo malon de numa ka fo ki kuma na malon fe mais tobe bo malon numa mais bon il est mis fort aujourd'hui et k'a fɔ un digo min dɔn sɔnni i bɛ ka bini a kuma na a bɛ faamu c'est-à-dire interprétation t'a la c'est-à-dire o tɛ se ka kɛ cette fois-ci parce que aujourd'hui fɛ candidat sera ma la situation est pire que IBK et n'i ye situation ta k'a lajɛ de bout à bout secteur tɛ yen k'a fɔ ko nin yɔrɔ in na tiɲɛna IBK bin ni sisan cɛ nin yɔrɔ ɲɛna an ka o bila kɛrɛfɛ o tɛ yen bon ale min kɛra jama fanba la bɔbaga ye ni nin situation bɛ yen donc n'a bɛ bɔ il est ex-abbé, c'est comme moi qui a travaillé chez ça. Il va y avoir télé moko bora ka anta sa ka hakila dia ka foko ni 7 sur 7 ye ina fo anguye avancer donita a radio fan fait ambe imam Mamoudi ko interview min di France 24 moko ma ambe o kuma la ay nyingali ke buba paita wala ngaka analyser me ka so ke ambe ka tour de tableau ke o kelenga o ka buba paita se ka tebela. Voilà, donc ne gongo ne m'a mis apprécié à quoi sortir là, c'est un peu ça. C'est-à-dire qu'il aurait dû
parler aux Maliens, médias maliens, parce que à tɔgɔ manifeste bɔra tile damadamani ala yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔgɔ i y'a fɔ chaîne dɔ kan k'a fɔ olu ma da la fɔlɔ u sigasigalen don n y'a sɔrɔ imam don donc ni imam bɛ bɔ k'o sɛbɛntiya k'a fɔ ko ale de don imam kan ka o kɛ maliyɛnw de ɲɛna k'o fɔ maliyɛnw de ye pour que ka fɛn fɔ maliyɛnw ye maliyɛnw ka o kunnafoni di sow bɛ yen nɔ c'est à dire an ni de reproché an ka ɲɛmɔgɔ la k'u tɛ kuma ye mais u taa kuma mɔgɔ wɛrɛw de ye donc imam Dicko y'o de kɛ ne b'a ka fɛn bɛɛ interpréter a ye kuma min fɔ a y'a fɔ diɲɛ mɔgɔ de ye mais certainement a bɛ tila ka na kuma maliyɛnw fɛ. Gabriel Tchè. Merci. Kaba, moi je me rebondis Paitao ka yɔrɔ na fɔlɔ quand il dit que ko kɛlen ka t'i exprimer France 24 kan ale m'o faamu kosɛbɛ mais je pense que ni fiɲɛ dɔw fana bɛ taabolo la communication nasira fan fɛ o fana bɛ bɔ an kunnafonidilaw minnu bɛ Mali kɔnɔ yan tuma dɔw la an tɛ girin mɔgɔw kan ka taa mɔgɔw nɔfɛ pour que primaire min bɛ yen ka solliciter n'i taara tigi nɔfɛ n'a ma sɔn ka kuma d'i ma ka taa di mɔgɔ wɛrɛ ma n'i bɛ kuma là tu parles avec précision quoi ne taara ɲini a fɛ a ma sɔn. Je voulais vraiment qu'on mette ça sur la chaîne nationale ou bien organe minnu b'an bolo kɔrɔ yan ni o bɛ an ka todukan fɔ a tun k'i sara jamanadenw na o kan mais on voit souvent que à l'extérieur aux chaînes internationales olu bɛ solliciteli kɛ et c'est des chaînes de très grande obédience donc audience disons mɔgɔw bɛ suit a kan kosɛbɛ donc les gens se sentent honorés d'intervenir sur ces genres de chaînes k'a sɔrɔ normalement i n'a fɔ an bɛ situation min na bi bi in na jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ni k'i bɛ kuma jamana ka kɔnɔna ko la ni jamanadenw fɛ i bɛ kuma kan na ani yɔrɔ la yɔrɔ min na min ka surun bɛɛ lajɛlen na. mais est ce que a yɛrɛ ka crédibilité kama i kelen ka 5 mois kɛ i tɛ kuma. non est ce que ça c'était l'aspect communication. ni yɔrɔ la n t'a fɔ ko n tɛ a fɛn na on a sollicité maintes fois ne i bɛ taga i bɛ sigi a bɛ fɔ ko non k'a tɛ fɛ ka kuma bi k'a tɛ fɛ ka kuma bi tuma dɔ la i bɛ taa i bɛ sigi o yɔrɔnin faamuna mais manifeste kɔni publiera non ne bɛ na o je veux dire que non on a dit ni y'a fɔ an b'a dɔn manifeste kɔni publiera dans les journaux maliens bɛɛ b'o kalama maintenant ni mɔgɔ min mako tun b'a la télé kunda ni radio so kunda mais mɔgɔw y'a sollicité Mahamadou. Je ne dis comment tu là juste une précision. L'imam a fait 5 mois il parle pas. Moi ça dit que ni manifeste beau la moindre des choses toi-même tu prévois de parler conférence de presse il va accompagner il va français les médias bien invités y compris les médias internationaux mais cette façon de faire médias doivent vouloir parce que influence il y a France 24 ou d'autres médias parce que nous n'a comment mais moi je crois que c'est pas une bonne méthode. Il fallait organiser une conférence de presse. Moi, mais depuis le 10 juillet. Très bien. Mali Hageto. Mais je vais rejoindre Mamadou Kane à ce niveau. Quand les gens pensent que ambiguïté il y a matière à débattre sur son intervention, les choses sont très claires. Mahmoud Dicko est dans une phase de dire publiquement et à qui veut l'entendre et comprendre qu'il est. Voilà. Mahmoud Dicko Sagoya est de Bibina. Danaya ka da kan jamanadenw fɛ a k'i kan bɔ jamana ɲamaya nɔfɛ. Non, ça c'est moi ma analyse. Mais pour le moment comme à moi boire officiellement. Non, écoutez, Mahmoud Dicko est dinémɔgɔ ye. A tɛ précipiter fɛnw kan. A bɛ fɛnw fili mɔgɔw sen kɔrɔ u ka apprécier. N'a bɛnn'o ma a bɛ taa o sira fɛ kɛ. Sinon je ne comprends pas quand quelqu'un qui veut mɔgɔ min b'a fɛ i da don jamana et puis d'ailleurs a bɛ ka fɛn o fɛn fɔ ninnu ye ça c'est des choses an ye minnu ye ka ban. Il était chargé de bon office, je crois bien. Mission de bon office. Boubé Nanami Abomina. Nous, qu'elle est damnée à nous. Je crois bien que ça c'était une opportunité pour que Mahmoud Dicko Mali gouvernement ni Yad ni Koufa nous guérions. Ce qui a fait que Benga ka fait d'oka. Mais faut qu'à ta fois aux missions d'amener ni Katasi à Bagnola. Ama non faut donc do fali de tout mais non mo ko lembe ka fo bibi na non je suis prêt je m'engage je crois bien que en quand page de tourner et de comprendre réellement l'intention Mahmoud Dicko hakilina na sagoya mi bibi na ne re ka family la o de nyanyini ni ko wara tala je crois bien que ne re ka family la ça c'est un appel et il a bien fait avec le manifeste ka fo ko ni jamana denw ye mbla yoro mina mbeyi jamanadenw b'a bila yɔrɔ jumɛn na
o de ye i ye danaya da mɔgɔ o mɔgɔ kan a si ma kɛ sababa ye an yɛrɛ k'e lajɛ sa n'a y'a sɔrɔ e kɛlen jamana ɲɛmaa ye n'o tɛna fisaya an ma ne kɔni ye ko faamu o bolo cogo la. Mamadou Diko bɛ ka ballon bila mɔgɔw senkɔrɔ walasa mɔgɔw k'a wele je appel de Sikaso appel de Badalabugu. Oui, appel de Sikaso, appel de Badalabugu. Chez y'a fɔ ka kuma kɔnɔ comme on bɛ kuma ni Diko parce que an bɛ ka kuma ni imam de donc an bɛ silamɛya ta de fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ olu yɛrɛ de b'a fɔ an ɲɛna misiri kɔnɔ k'a fɔ ko c'est à dire silamɛya la a tɛ bɛn i yɛrɛ ka wuli k'a fɔ k'i bɛ ɲɛmɔgɔya ɲini a bɛ proposer nin walima a bɛ fɔ i ɲɛna karisa nin ta donc je crois que Diko o de kosɔn n y'o fɔ n ka kuma daminɛ fɔlɔ la n ko Diko ka kuma fɔlɔ comme a fɔra ko agenda caché b'a bolo a y'i dogo ale fɛnɛ comme a fɔra ko ale bɛ k'i dogo fɛn dɔ kɔfɛ donc ale fɛnɛ bɛ k'i dogo peuple kɔfɛ ne y'o jate parce que a kuma o kuma ni peuple de ye mun décider donc peuple bɛna mun jumɛn décider Diko de ka kɛ candidat ye wa walima Diko de ka kɛ transition président ye wa walima Diko ka kɛ tuguni a transition président oui ni ko transition président parce que a fɔ ko non son temps tɛrɛ a ko minnu filɛ nin ye sisan n'u ka jamana bana n'an taara nin taasira kan k'an tɛ don an tɛ taa élection ɲɛnama je sais pas tout peut arriver, je ne sais pas, mais quand même ça c'est juste une mou famille ka kuma kono parce que a yira ka fo transition ka ta tableau nga ni mɔgɔ mun ka gérer sisan n'an taara o tasira fɛ k'an bɛ taa sira jugu kan donc kɔrɔba yira mun ka gérer sisan déjà kɔrɔlen Adela ka kumakan dɔ fɔ o ko la ka fɔ jama maracogo min bɛ n'o y'a sɔrɔ olu ma ye olu bɛ bɔ minnu bɛ na mun ka ɲi a ko la en même temps a b'a fɔ fɛnɛ a ka kuma kɔnɔna na k'a fɔ waati min na ni a b'a fɔ a ma ko i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ ko minnu filɛ nin fɛn da la n'o ye djihadiste ou bien n'a bɛ fɔ ma terroriste Yadi Agali k'i bɛ fɛ ka taa négocier i bɛ fɛ ka kɛ ka se ka kɛ médiateur u ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ fɔ ko ale tɛ k'a décider mais peuple de b'a décider donc cela veut tout simplement ni peuple ko k'a ka taa ale bɛ taga ni peuple ko k'a candidat a bɛ kɛ candidat ye ni peuple ko k'a mun décider donc en quelque sorte agenda caché cɛ n'o ye mun fɔ n tɛna a fɔ o cogoya la k'a fɔ Diko bɛ fɛ de peuple k'a fɔ dɛ mais en tout cas a ka kuma b'a jira ni peuple ye mun décider donc peuple k'a bila ci dɔ la Mali ka kuma tɔ sɔn ji la ni ma fili a ko agenda caché t'ale bolo parce que ale fana ye jamanaden ye n'a fɔ tɔw bɛ cogo min na ni ale kan ka kɛ jamana ɲɛmaa ye ça c'est le peuple qui doit décider ne ma fili kunu a ye min fɔ c'est exactement ce que je crois avoir entendu donc je crois bien que agenda caché ko kuma mɔgɔw b'a fɛ k'o sama sama o yɔrɔ il dit que non ale ye jamanaden ye a hakɛ fana b'a bolo n'a ko k'a b'i kan bɔ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ donc ale mako tɛ agenda caché la ayiwa an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ don an ka sujet bakuruba fɔlɔ kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun in kɔnɔ fɛn min fɛnɛ commentaire ka tɛmɛ kunnafoni bɛɛ lajɛlen kan o ye k'a fɔ ko accord lawaleyali o bɛ gouvernement sɛbɛn ma o misaliya surun ye min ye ka taa CSA belebeleba dɔ kɛ Kidalikaw fɛ yen nɔ a tako 42 Mahamadu Kane ka taa CSA teni Kidalikaw fɛ yen nɔ e ka analyse ye jumɛn ye o kan. Bon, c'est symbolique. Il y a d'abord au Kama les symboles. Après, à côté, il y avait beaucoup de détails. Le drapeau là, il est sans fin. Les gens ont beaucoup commenté ça. Mais, analyse, moi, je vois l'envers du décor. Nebe médaille, mais côté 2, il y a parce que entoura aspect beaucoup plus festif. Voilà, Conseil de sécurité, 5 pays. C'est la France qui a mobilisé la communauté internationale pour que le ministre et 6 ministres de la République. Voilà. Donc, en France, Issa Kaba, CSA qu'on a là directement. Mais en France, les gilets jaunes sont sortis. Macron est descendu dans l'arène à travers des débats publics. Dans les pays profonds en France. Moi, je crois que le dialogue national inclusif, Deni Munkera Yano, même si, je reviens là-dessus, parce qu'à organiser tout le monde, mais les conclusions, moi je crois que la plupart des Maliens sont d'accord avec les conclusions, notamment la relecture de l'accord, ou dialoguer avec Yadagali ou Amadou Koufa. Donc, quand Taninke Kidal de cette façon, on est en plein dans la mise en œuvre de l'accord d'Alger. Oui. Une ligne budgétaire détaillée, je crois, un montant de 2 milliards pour que Kako accélère. L'Union européenne met la main à la poche. Au niveau de Kidal, en armée reconstituée, munissement $1 million, 500 millions. Donc, Algérie en même temps aide alimentaire, parce que Kidal n'est Algérie mandia. Donc on est dans la mise en œuvre. On est dans la mise en œuvre, pas seulement du fait des autorités de transition. Parce qu'on se rappelle que nous n'avons pas là,
Nani, ils ont dit que on va aller vers la relecture de l'accord. C'est même le dialogue national est fait coupe et relecture. Mais après, le discours a changé en temps. Parce que Francis Oula qui dit, dans son interventionnisme, Francis Oula qui dit qu'à force, c'est le moment où jamais pour appliquer l'accord. Pour aller vers la mise en œuvre de l'accord. Jean-Yves Le Drian, les Florence Parly et autres, ils ont tous dénoncé. Ibeka, même Mohamed Saleh Anadif, le patron de la MINUSMA, à Coco, on peut faire confiance à ces gens-là. Ça veut dire quoi? Donc concrètement, la mise en œuvre de Konon, c'est un aspect purement folklorique de la chose qu'on a vu à Kidal, comme les 15 mai ici à Bamako, quand ils ont invité les chefs d'État, les Karamé et autres. Donc maintenant, on est dans la mise en œuvre. Mise en œuvre Béké au détriment de la volonté d'une grande partie de la population malienne. Moi, j'ai dit, la France, c'est un... Il faut franchir le pays des droits de l'homme. Ni Francis, ni Nyamouba Bessra Moukoye, la population. Moi, je crois que, pour être sur la France, Afrique population bounya. Aka Mali population bounya. Ma foka bedo. Mais mon chama ne fera rien encore. Dernière conclusion, il y aurait piétiné Bibina pour aller vers la mise en œuvre de l'accord, pour organiser ces CSA à Kidal, qu'à drapeau là de façon folklorique. Je reviens là-dessus. Après la cérémonie de sang. Voilà. Donc, Kafo, on est dans la mise en œuvre. On est dans la mise en œuvre. La France a clairement dit que Namakesi ça a tissé Kaketouni. Boua Païtao, clairement, est-ce qu'il y a une mise en œuvre de l'accord de Kono? Bon, moi je pense que au mois de Gomkola, ministre Ouagé, le 18 décembre, a fait de route mission de 18 actions à 18 actions là. Action Kelenta là, ni be accord de lecture fort. Je crois que plusieurs fois, c'est-à-dire que CSA mi flani kake Kidal a annoncé là plusieurs fois qu'à voir d'or plusieurs fois. Maintenant cette fois-ci, à sera tenu à sigi kera sigi kunguruni ka drapeau yele er damanamani ka kala ka jigi. Bon, maintenant la question que je me pose est, nous sommes dans la mise en œuvre de l'accord. Mais accord la wala lire kono. Mais deni dungo ko accord kana la wala. Oui, parce que non kaba no fo anyo fo ka c'est-à-dire que là faut ka sia dana mɔgɔ minnu bɛ fanga la bi n'u ye fanga politique i bɛ k'a la olu ka kuma ça ne vaut rien moi de mon point de vue parce que u ma foyi fɔ u nani bi ko an bɛ nin kɛ u yɛrɛ kumakan an bɛ nin kɛ k'u y'a bato donc k'a fɔ anw ɲɛna an tɛ ka accord lawaleya après an bɛ tila k'a réviser an bɛ tila k'a don ta non moi je pense que la priorité hali n'i ye fɛn ta a tɔgɔ charte de la transition voilà maintenant accord c'est-à-dire n b'a fɔra ko ka accord lecture de diligente fɔlɔ ko de diligente fɔlɔ deni y'o de fɔ voilà ko de diligente fɔlɔ ko teliya k'o kɛ mais moi je pense que étant donné k'i da don accord kuma yɛrɛ fan o fan na dɛ i b'o de kɛ fɔlɔ parce que aujourd'hui moi de mon point de vue fo n'i filila ou bien quelque part quelqu'un n'est pas sincère sinon n'i ye an ka gouvernement lajɛ c'est-à-dire groupes armés bɛɛ b'a la parce que bi i tɛ se k'a fɔ gouvernement bi yan groupes armés dɔ bi yan donc a bɛɛ bɛ gouvernement kelen in kɔnɔ ye moi de mon point de vue a relecture k'a lajɛ n'an bɛɛ sɔnna an ye maliyɛn ye an bɛɛ sɔnna mali ye kelen mali tɛ tila yɔrɔ minnu bɛ yen n'o bɛ c'est-à-dire que c'est-à-dire fiɲɛ don an ka maliyɛn ni mali tilaliko la moi je pense que an k'a sigi k'o fɔ o man ka kɛ problème ye baara tun kan ka daminɛ nin fɔlɔ sɔnni fɛn o fɛn ka kɛ mais ni fɛn o fɛn bɛ ka kɛ a lajɛ c'est-à-dire que olu bɛ yan an bɛ taa donc c'est-à-dire u ye tagali fɔlɔ min kɛ u tun taara tile 2 de kama u danna su kelen ma ka segin a tɔgɔ azawadi drapeau ni fɛnw bɛ fan bɛɛ donc ça veut dire que anw de minnu b'an kunna bi comme soutien populaire t'u la parce que aujourd'hui u yɛrɛ ka kow taabolo hali mɔgɔ minnu tun bɛ fɛ ka u dɛmɛ olu jɔ fɔlɔ maintenant u bɛ ka mun ɲini u bɛ ka c'est-à-dire que kɔkan mɔgɔw u bɛ ka olu de sago kɛ pour que u ka to u ka fanga la ne b'a ye ten dɔrɔn de wa an bɛ mise en œuvre de kɔnɔ Gabriel clairement an bɛ mise en œuvre de kɔnɔ wa ne bolo wa mise en œuvre yɛrɛ kɔni tɛ o n'i ye ka n'a k'a tɔ la de ne yɛrɛ ka faamuyali la parce que transition ye mun ye o de ye ka profiter gɛlɛya minnu tun bɛ yen fanga régulier kɔnɔna na ka essayer k'o fiɲɛ minnu bɛ mara taabolo la ka yɛlɛma don ka taabolo kura ta yaasa yɔrɔ minnu na mɔgɔw tun tɛ ka se ka ɲɔgɔn faamu n'o nana ni gɛlɛya ye o ka se ka dissiper k'o bɔ mɔgɔw senkɔrɔ mais imagine aw nana k'aw ye mɔgɔ dɔw ka baara lase o baara laseli yɛrɛ fana bɛnkan dɔw fana de tun kɛra o kɔnɔna na n'an bɛ baara kɛ nin sira nin fɛ aw nana aw y'o bila aw y'aw sen da o kan aw y'aw ka charte labɛn k'a fɔ ko denni ye min fɔ n'o ye accord réviseli na a ɲɔgɔnnaw ye
aw y'o kuma fɔ k'o bila aw ka charte kɔnɔna na a tilara ko aw sen da o kan mais en réalité n bɛ Mamadu Kane rejoint yɔrɔ dɔw la quand il dit que ko Faransi président bɛ siran jamanadenw de ɲɛ mais an ka ɲɛmaaw bɛ siran Faransi de ɲɛ et ça s'explique o kɔrɔ dɔnnen don fana de o parce que Faransi bɛ pression min kɛ o kan ani an minnu yɛrɛ ye jamanadenw ye on n'est pas exigeant an yɛrɛ t'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ hali n'i bɔra ka taa Burukina ni nana i kan ka se ka mais n'i kɔgɔ da Faransi kɔgɔ la est ce que a damandila k'i kɔgɔ da jamanadenw kɔgɔ la ka tɛmɛ k'i kɔgɔ da Faransi kɔgɔ la non kɛcogo de b'a la o ko mɔgɔ b'i tɛgɛ bɔ kunnatɔ bolo ka sɔrɔ i ma puruti o o b'o fɔ et Faransi ye wele ko i ka na e taara Faransi fɛ yen aw y'aw sigi ka kuma a bɛ se ka kɛ kuma dɔw bɛnna i da kan i sagoya tun tɛ fɛn dɔ la i y'o naamu laminɛ mais n'i nana i ka jamanadenw la i k'i ka aw bɛnna min kan i k'o ɲɛfɔ suda jamanadenw ye ni jamanadenw y'a bila da min kan Faransi yɛrɛ n'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la a ŋaniya b'e bolo a ŋaniya b'e la i k'a kɛ mais i ka jamanadenw sɔnnen t'a ma olu yɛrɛ fana b'a bila i t'a fana kan o mais olu b'a kɛ puisque bandaw taara Faransi ka na jɔn y'a kumakan mɛn a ma contrandi kɛ mɔgɔ y'a dɔn a taara ani Faransi bɛnna min kan a taalen yen fɛ wa non c'est là tout le problème et le peuple malien n'est pas exigeant le peuple malien n'est pas exigeant an t'a ɲini an ka ɲɛmaaw fɛ o taara min na o ka n'o nana o ka ɲɛfɔli ka ɲɛ walima o bilala min na yala a kɛra kɛcogo fɛ wa n'a ma kɛ kɛcogo fɛ mun de y'a jɛ pourquoi a ma kɛ c'est des choses auxquelles nous devons réellement penser au lieu tout le temps k'a essayer k'a fɔ k'an bɛ mɔgɔ tɔw accuser mais Maliki est ce que accord fana ni mise en œuvre tɛ sɔn ka nɔgɔya ni a relecture ye n'i ko an ka accord relecture kɛ bi est ce que o schéma man ca Kaba yani n ka taa yɔrɔ jan fɔlɔ an bɛ segin na militaire ninnu ka ko la quoi militaire kelen b'an kunna c'est à dire minnu ye coup d'état kɛ Ibrahim Boubacar Keïta la kan y'a fɔ a kuma kɔnɔ bi bi in na o ka kumakan tɛ se ka minɛ ne y'a fɔ depuis ni journée de concertation kɔfɛ au début coup d'état kɛ wagati na tile filanin na les gens disaient an ka confiance d'aw kan c'est à dire u ka confiance d'aw kan u ka kumaw taabolo la Wagɛ yɛrɛ ka conférence de presse dɔ senfɛ a y'a jira k'a fɔ k'olu bɛ ye maliyɛnw de ye ni maliyɛnw mun fɔ olu bɛ o de kama a yɛrɛ o de fɔ en même temps u ka déclaration fɔlɔfɔlɔ min yɛrɛ kɛra le 18 août a y'a jira o kɔnɔna k'a fɔ denni ko fɔ o fɛnɛ o baara labɛnni bɛ se ka lawaleya to o recommandation bɛ se ka kɛ cogo min na ka se ka don ba la recommandation ye mun fɔ accord révision o denni na mais est ce que o ka nɔgɔn bi o denni na CEMA mɔgɔw tun tɛ yen wa o tun bɛ yen kuma bɛ min maintenant si aujourd'hui depuis ni wagati min na journée de concertation kɔfɛ u taara Accra mɔgɔw bɛnna mun kan pendant quelques jours au CICB u t'o yɛlɛma Accra depuis ce jour là ne tigɛ ko ka bɔ o ninnu na ne ko c'est à dire agenda wɛrɛ b'u bolo mun ni u nana mun kama o tɛ kelen ye filanan fɛnɛ jumɛn n'i ye CSA in ta ka jate minɛ e bɛ taa accord mise en œuvre kɛ yɔrɔ jumɛn ka sɔrɔ administration tɛ yen e b'o kɛ cogo di mais on parle aujourd'hui la mise en œuvre de l'accord mais la mise en œuvre de l'accord jɔn bɛ ka Kidal mara bi mais gouverneur Tarao c'est quelques heures il est cantonné quelques heures wati kunurun ko de do bɛɛ y'u ye c'est wati kunurun ko de do même olu ka sécurité même les ministres an ka ministres les ministres de la République u bɛ taa ka sécurité jɔn de b'u ka sécurité maintenir Kidal ce n'est pas CEMAS ayi Wagɛ ko k'a bɛɛ tɛ CEMAS ye k'an ka surasiw fana ye surasiw b'a la o y'u ka garde corps rapproché min kɔfɛ mais sécurité yɛrɛ mun b'a maintenir c'est CEMAS oui CEMAS de b'o fɛngɛ donc CEMAS a bɛɛ kɛra ɲɔgɔn donc tout est double dans ce pays. E bɛ se k'o faamuya cogo di Kaba k'a fɔ k'aw bɛ fɛ ka accord mise en œuvre kɛ minnu kan ka taa accord mise en œuvre c'est les services sociaux de base n'i y'a mɛn ko e bɛ taa kuranso jɔ walima ka taa dɔgɔtɔrɔso jɔ walima ka taa ekɔliso jɔ jɔn de b'a jɔ c'est pas l'administration ni administration tɛ e bɛ se k'o mise en œuvre kɛ cogo di c'est plus cela que entreprise ma Kidal c'est plus cela que tout ça là o ye fɛn wɛrɛ o ye a kɛ i n'a fɔ misala sisan an ka fɔ sisan ko ni entreprise min n'i y'a sɔrɔ ko concours dɔ bɛ an kan ka sira dali kɛ Bamakɔ kɔnɔ yan sisan ko non ko Bamakɔ entreprise dɔrɔn de kan ka compétir région tɔw ta la c'est comme i ye région bɔ i ye région c'est à dire i n'a fɔ Mali tila quoi bɛɛ lajɛlen b'i ka yɔrɔ gérer yɛrɛ mais est ce que accord mise en œuvre ka nɔgɔn bi ne y'a fɔ bi k'a fɔ ko ni so min bɛ jɔ ni Mali ka bâtiment public min bɛ jɔ Kidal ko Kidal entreprise dɔrɔn ka compétir la ko Mali ka compétir la ça veut dire tout simplement i ye Kidalikaw bolo i y'a kɛ i ye ko kelen kɛ Kayi c'est comme i ye Kayi ka to Kayi bolo o tɛ jamana ye jamana kɛ ko ye jumɛn ye jamanakɔden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka compétition dɔ la ka se ka fɛn dɔ ɲɛɲini ne b'a dɔn baara dɔ kan ka Kidal ne bɛ se ka kɛ ne bɛ compétir cogo min na jamana bɛ se ka dɛmɛ ne bɛ se ka taa baara Kidal c'est ça la République mais ni République tɛ u k'a fɔ an ɲɛna dɔrɔn non an ye jamana kɛ fédéralisme ninnu b'u bolo ninnu ta bolo ninnu ta bolo bɛɛ kɛ jɔni ta ye mais e tɛ se k'a fɔ ko accord mise en œuvre ka kɛ oui la mise en œuvre intégrale de l'accord mais vous n'acceptez pas que administration ka taa installer Kidal o bɛ se ka kɛ cogo di donc ne bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn ces militaires là c'est à dire ce n'est pas trop tard jusqu'à présent u bɛ se ka segin kɔ
tel que jamanadenw ye danaya da u kan cogo min na daminɛ na ka danaya kurakura olu jamanadenw ka wuli ɲɔgɔn fɛ n'i y'a mɛn jamanadenw wulila ka Ibrahim Boubacar Keita bɔ yen dɔwɛrɛ tɛ Ibrahim Boubacar Keita filɛ a b'a ka so bi jɔn bɛ k'a ka kumakan fɔ mɔgɔ si parce que a tun bɛ jamana marali la a tun bɛ jamanadenw y'a bila baara dɔ de la o baara tɛ ka kɛ u t'o baara ye raison pour laquelle wulila nɔfɛ sinon a filɛ sɛbɛnnikɔrɔ bi bi in na ni jamana min tun bɔra a nɔfɛ n'olu bɛɛ wulila ka se sɛbɛnnikɔrɔ u tɛgɛ tɛ s'a ma wa bɛɛ t'a sɔrɔ mais bɛɛ t'a sɔrɔ mais bi bi in na a bɛ yen nɔ foyi mɔgɔw yɛrɛ bɛ tɛmɛ a ka da la dɔw yɛrɛ tɛmɛtɔ yɛrɛ bɛ photo ta parce que quelque part u tun mago tun b'a la mun na o banna ka ban a t'u ka président le reste la a ka vie tɔ b'a yɛrɛ bolo comme ça olu mun nana fanga la bi pour que jamanadenw ka danaya kɔrɔkɔrɔ olu kan dɛ u ni jamanadenw de kan ka taa ɲɔgɔn fɛ au début là tout le monde avait peur de ces militaires parce que u y'a ye k'a fɔ jamanadenw tun mobilisé olu kɔfɛ mais aujourd'hui communauté internationale b'u k'u sago ye n'u y'u bila sira min fɛ u bɛ t'o sira fɛ donc aw tɛ se ka jamanadenw ka lici kɛ ka fɛn dɔ kɛ ka se yɔrɔ dɔ la ko o trangi ka b'olu bolo ka taa sira wɛrɛ fɛ ko aw bɛ se ka to yen cogo si o tɛ se ka kɛ o. ayiwa an bɛ tour de table kelen kɛ bi Mahamadou Kane ni an ko k'an ka accord relecture kɛ a bɛ se ka kɛ cogo di parce que fɛn dɔ ye k'a fɔ ten tɔ ko ka accord relecture kɛ mais a bɛ se ka kɛ cogo di bi. Moi, je crois que ni accord je crois qu'il y a l'article 65 qui prévoit cela. Il y a des dispositions pour revoir certains points qui fâchent, notamment zone de développement prioritaire. Au bas qu'on a là, c'est-à-dire qu'on peut autonomie, pouvoir de dire. Police territoriale, police territoriale, les assemblées régionales dont les membres seront élus à suffrage universel direct. Nous, le point bêta, ce sont les entreprises qui vont s'occuper peut-être infrastructure, les services sociaux de base, le monojo. Mais on mise en œuvre cadre de haut. C'est pour montrer que. On est accord qu'on a clairement. On est accord qu'on a. On y a un point, zone de développement prioritaire, assemblée régionale, police territoriale. Mais tout cela veut dire que Kidal détaché à Bamako là. Ça dit Bamako, c'est le pouvoir central aujourd'hui, mais Kidal a le plein pouvoir par rapport à la gestion de la cité. En mot, aux exécutions de Kondala, au bara de Damnena. Même le fait que Moussa Agater dise à Kidal que Barab n'a des entreprises Kidal Azuma, il a insisté là-dessus. Mais c'était le début, c'était le coup d'envoi. C'était le coup d'envoi. Pourquoi discours il y a maintenant tout d'un coup? Donc relecture. C'est même une obligation. Avec un Tchougodi. Il y a des dispositions qui sont prévues dans l'accord même. Pour relire l'accord, on peut arrêter ce processus maintenant. Parce qu'il y a d'un côté, ces militaires-là, bon, la population, ce n'est pas notre problème. Nous, ce qui nous intéresse, c'est la communauté internationale, c'est la France. Nous lui avons jugé qu'à point d'âme. Donc, autant on barre la Tougouni. Clairement, la mise en œuvre de l'accord où tu es Malion à barre la Tougouni, où c'est Malion Kama. Malik l'a dit, certainement, je ne sais pas qu'est-ce qui s'est dit entre ces colonels et la partie française, mais c'est clair que, à la mise en œuvre, on a Bibina, processus enclenché à Mena. Donc, processus qui a dit, à la demande de la population, si nous sommes dans un pays, ni société civile, ni mobilisation qui a donné, moi je crois que les gens doivent se remobiliser. Se remobiliser pour dire ce qui vient de se passer, c'est inadmissible. C'est clair. En tout cas, il faut qu'on ait accord blanc en veilleuse, signature quoi faire, code de Kerao, dialogue national inclusif, au Kuma de Bessina. Je crois que ni recommandations qu'on faut qu'on lecture kake. Est-ce que mon me carrière qu'il faut qu'on relecture kake bibi? Parce que c'est la volonté populaire. Mais c'est kaka. Donc, Issa, accord il s'est qu'à réviser. C'est-à-dire que ABC faut que tassi Adan. Accord il ira au prévoir fana. Païta ou wageka discours qu'on a Kidal, clairement comme mois de juin là. Document ben tamimbe révision institutionnelle ou boloda ka kenyani accord maintenant mumbe kebi pour que kabali kaba ne de fo fin folo mi ko ke so rasu nga u daru fin folo mi na OK accord révision ni ayanjo a processus kata c'est faux au niveau là avec baray parce que aujourd'hui ni accord inta accord ku siena domina a mise en œuvre nga ban ka be 45 jours ma ni ma fili oro ku fora maintenant 60 jours non 45 à 60 voilà donc maintenant aujourd'hui am ga ta sa worona donc entre temps feno ku ye défi c'est-à-dire feno ku ye de folo accord be signé domina bi olutu de wu tugunu o tunna chogo na ta do me olutu de wu tuguni degun do ku teyi mais bi amena amambla olu kera degun mais là aka accord ka sigi accord ka yoro do lage yoro minu may ko lu bola ka réviser pour que aka ben ambe situation mena sisa parce que bi et se ka fo ka ça dit que keleani mu fo bi
Kimi Daro, Mopti Mara là-dedans, parce qu'il s'agit du Mali. Ni accord, on dit accord pour la paix et la réconciliation au Mali. Maintenant, Mali Beridou. Donc, bi accord de relecture, Kassaka, relecture, ça s'impose. Wajib de nous. Maintenant, ni au mot que, c'est-à-dire que quand Dassera Magno faut qu'on là-dedans, c'est-à-dire que sur la scène, nous bien bi, et Francibé, point de Douma. Communauté internationale au point de ou Morobo de là parce qu'ils n'ont pas de soutien populaire. Et Kafo, Kogata, sa révision, Kekabe, Akorma. Mais il y a tenté. Il y a tenté à biter un problème qu'il est là parce que ça ne peut pas marcher. Il y a déterminé. Comment se fait-il que avec Kafoko et Sikaso gouverneur, qui dans le dos, Sikaso gouverneur, c'est-à-dire que Sikaso conseil régional présent, qu'on a nommé, maintenant on y a qu'à mourir baraquer. C'est-à-dire que partenaires étrangers nous fait. Vous savez qu'à faire un traité. Vous avez fait un traité. Pas de compte à rendre. Parce que il y a droit qui dal, Morota Famou, Anga Sikasota, Sikaso présent, on a qu'à mourir. On a un gouvernement. Vous savez qu'à Makalana Damadinga. Voilà, ou bien Canadien ou les, qu'à Kumanouye, à Karasanoué, à Karafsira Srayo, qu'au Kumafo, qu'à au financement qu'au Baradem, nous Barabana, peu. Quand on a papier, quand a dit gouvernement a une barake à Bana. Et puis, j'ajoute juste que au Béquet, en même temps, on a un impôt. Au Rebeta, qu'on finance. Nous, là-bas, il n'y a pas de compte à rendre à l'État central. Voilà. Mais au drone, parce que n'est-ce pas aux dispositions de la police territoriale, moi je pense que, mais aux dispositions, quel est le drone Kama? Il faut réviser l'accord. Parce qu'à la fédération, par exemple, je prends le cas du Nigeria. Ce n'est pas parce que c'est la fédération. Il y a les États fédérés ont leur constitution, au cas Sharia au pays. Maintenant, au BESA fait, c'est-à-dire qu'il y a la constitution fédérale. Au début, Bela Djelenka. Donc, toujours, il doit être Marakono. Par exemple, Niata, quand tu prends, c'est-à-dire que l'État du Nigeria, la diplomatie, c'est-à-dire que Nigérani, État central Kabaré, la défense du territoire, État central Kabaré. Donc, on fla, négocier tout là. L'économie. Voilà, c'est l'économie, c'est-à-dire que la politique monétaire. C'est-à-dire que Ambe Sefadou, Ambe Taframalena, on te dit fédération, on te dit État fédéral. Donc, c'est-à-dire que faire nos wajibi, on met tout État central bolo ni à côté. Mais autant t'as un gouvernement. Mais non, il y a fora déjà que Drou me sera baraqué. Maintenant, l'État vient à contrôler à Kofé. Et ni qui dans le cas où c'est ça, bon, on a qui dans le deux. C'est-à-dire que c'est aussi qu'il faut que bon, on me français si c'est vous de nous. Car au marché Kenny, c'est réussi, car à warrior gauche qu'a fait. Donc, à Bampé. Kakla faut bon tu fais ka papier ta ka black ta di bandauma Canadi bandauma ko bon ka c'est faté do segutuni ko français goût de bedou voilà français goût de bedou akera kaba contrôle à poursuivre mais c'est extrêmement grave aux dispositions quel endroit kama on doit réviser cet accord là parce que amaye Dieu fâché même à la fédération kono c'est-à-dire que ni akera ani akera oye jamana flattere jamana be club badi avec désintégré donc mais au drone kama il faut réviser cet accord moi je pense que Wagé c'est-à-dire que Assimi, nous. Mais après, on a Doka Yamaria. Non, Aïssa, non. D'accord. Je suis entièrement d'accord. Nous, bon, on a troublé Mami Fafa, il y a problématique, et c'est-à-dire que nous, ma fin faux foyer, couillake, donc, n'est dans les terres, nous, ma fouille là, ni marqué Wale. Gabriel Tchenou, Géléa Doye, et k'a fɔ ko accord mise en œuvre kana kɛ mais a révision bɛ kɛ cogo di. Kaba c'est a kuma yɛrɛ ni sigi tuma dɔ la i t'a dɔn i b'a bila mina kelen min kɔnɔ parce que fɛn o fɛn fɔra nin accord ko la nin bɛɛ lajɛlen ye fɛnw ye minnu bɛ jamana tilali ko fɔ mɔgɔw hakili la ko non avantage dɔrɔn de bɛ na di Kidal ma non à la longue quand Kidal va se sentir réellement prêt a b'a fɔ ko non borne ko kuma min kuma tun fɛngɛra waati min dɔ la o de laban bɛ na kɛ o. Parce que tout est fait de telle sorte que Kidal ka yɛrɛ ta don dɔ la a ka bɔ an n'an sɔnna fédéralisme don dɔ la a bɛna kɛ état azawad indépendant yɛrɛ de. Mais mɔgɔw bɛ jalaki min kɛ ko mɔgɔ caman bɛ accord kuma fɔ k'u ma accord kalan. Ne ye accord kalan fo siɲɛ 6. Kaba. O jalaki débat la i b'o jalaki mɛn ka caya. Mun kɔni b'a débat kɛ u y'a kalan. Moi personnellement ne y'a kalan jusqu'à à peu près 5 à 6 reprises.
en intégralité. En intégralité. Et à chaque fois, il veut d'abord faire quand à Kononana et ma mi-femme. C'est ce qui m'a un peu étonné. Parce que tellement que fin bas Kononana mi était jamana, jokan ni ibita bois donc tu te dis même comment et pourquoi en gagnant au son akato au boulot noble de café. Et Fengelen Fanabey. Qu'est-ce qui se passe? Au bas donc à fond ni mi beka fo kidalko la niena siraka sirasoro. Ça va fragiliser encore davantage le Mali parce que région Klinkelina belle jelemit la kaereta. Pendant que Togobena au Calais l'État ne serait plus responsable qu'à Fokabe Kidalko gérer. Et c'est à partir de là ils vont dire puisque Gelea Erebe Jamana Fantan belle et nous avons les structures qu'il nous faut aujourd'hui à Mayereta Manga Indépendance. Et tous les fondements pour que l'État accepté sont déjà mis en exécution. Au moins, c'est qu'à mis sur Marfa un bureau qu'on a de Walia Bibi Nako, Gafé Kodouma. Et c'est là tous les problèmes. Et raison pour laquelle Mouna accord ni a yeko benga kera c'est pour que akawalia mais Mouna a walia lik beka dig moko la kasoro ni roni make parce que na make dron moko minu ngania ye mi o de kamalit la kidal ka yerata jamana ka buruja bɛɛ bɛ se ka bɔ fan dɔ fɛ ka na tu jamana yɔrɔ dɔ la i sagona fɛn ye min ko ta ka taa n'a ye. ne bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn accord la signature fɛn n'a fɔra ko désarmement bɛ kɛ cɛ ma mɔgɔ ye armée bila wa armée bila wa DDR est-ce que u ye armée bila wa ka discours kɔnɔ a ko k'u bɛna DDR accélérer kaba 1229 ex-combattants avant juin o caman fɔra olu bɛ don kaba me fɛ ka mun fɔ ayi kuma minnu fɔra ne fɛnɛ devoir bɛ ne fɛnɛ bolo oui il faut le rappeler mais c'est à dire problème yɔrɔ min na a caman de fɔra a ma kɛ n bɛ nale misala surunna accord signera ko 2 de kɛra c'est ma mɔgɔw ban ka signer parce que olu tun mɔgɔw mun na fo ka k'a kɔnɔ mais pour que Mali fɛnɛ parti se k'i ban ka signer k'a fɔ anw fɛnɛ mɔgɔw bɛ na fo fɛnɛ ka k'a kɔnɔ pourquoi on accepte tout en même temps les gens n bɛ segin a yɔrɔ ka kuma bɛɛ on ne veut kuma ko la mise en œuvre de l'accord mais ni sema mɔgɔw bɛ kuma u bɛ intégral de fara kan intégral de mise en œuvre intégrale de l'accord annexe mun kɛra signature 20 kɔfɛ le 20 je crois que 20 juin kɔfɛ signature mun kɛra le 15 mai o signature mun kɛra kɔfɛ annexe mun farala ka se o de b'a fɔ ma ko la mise en œuvre intégrale de l'accord kɔrɔ jumɛn an ye fɛn fɛn sama ka na bila kan n'o bɛna kɛrɛfɛ da la ka bɔ yan fɛ ka na bɔ yan fɛ ko bɛɛ fara kan olu ye jumɛn temps additionnel arrêt de jeu quoi olu ye jumɛn et la CEMA olu sera k'i imposer cogo min na k'u ban ka signer malgré que négociation kɛra processus kɛra Algérie takasigiw kɛra mɔgɔw ka sɔn waati min na ko ka signature kɛ olu ko pété k'u t'a signer ko tant que nin tɛ u t'a signer on était obligé ka don cogo ɲini o la k'olu fara kan ko annexe u ka sɔrɔ ka na signer donc cela veut dire tout simplement do groupe dɔ tɛ se ka wuli ka fɛn dɔ ta k'o imposer jamanadenw kan jamanadenw ko an ma sɔn ma jamanadenw yɛrɛ ma ko an tɛ sɔn accord ma koyi jamanadenw ko parti dɔw b'a kɔnɔ an ka o révision kɛ sema mɔgɔw yɛrɛ tun bɛ dialogue la olu yɛrɛ ko an ka taga mun wɛrɛ bɛ yen kaba je crois que les colonels la k'a fɔ ko ordre bɔra fan jumɛn olu de ma coup d'état ka Ibrahim Boubacar Keïta gɛn ka bɔ yen k'u sigi wa mais Bandao de ye président ye Bandao président jɔn de ye Bandao sigi ce n'est pas eux olu de ye Bandao sigi peuple ma Bandao sigi si c'était un président élu on m'a fait non président B non président on peut président dedans fɔlɔfɔlɔ mais Ibeka de Jalaki parce que Ibeka tu es président mais aujourd'hui on peut pas c'est-à-dire interroger Bandao bien on peut pas accuser Bandao parce que on ma Bandao sigi colonel de ko coup d'état kɛ olu de ye Bandao sigi mɔgɔ wɛrɛ ma Bandao sigi olu de y'a sigi donc an b'olu le dɔn olu de ye Ibeka minɛ ka bɔ anw ye Ibeka mun sigi an ko k'a fɔ k'an tɛ Ibeka fɛ Ibeka ka fanga ka ta ka bɔ yen parce que Ibeka ka gestion man ɲi a ka gestion man ɲi an bɛ fɛ jamana ka mara in taabolo an mago bɛ ji an mago bɛ kuran na Maliki Idrissa n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn il faut que ces colonels sachent que aujourd'hui n'u bɛ fɛ ka fɛn kɛ o ye fɛn jumɛn ye olu bɛ fɛ ka fɛn fila dɔrɔn de b'a to bi bi in na maliyɛnw bɛ danaya kɔrɔkɔrɔ ka da o kan o ye ka accord ko kuma min filɛ nin n'u bɛ a mise en œuvre accélérer nin k'o ko jɔ sira la an ka taa révision na élection min na organiser cogo min na k'o ɲɛfɔ maliyɛnw ye bɛɛ lajɛlen k'a dɔn a ka kɛ élection transparente et apaisée inclusive bɛɛ lajɛlen ka don a la cogo min na élection ɲuman ka kɛ an ka bɔ nin transition kɔnɔ ka fanga kura sigi an ka se ka un aspect est très important nous bɛ fɛ ka kɔfɛ sen bila ɲɛfɛ sen ɲɛ cogo di ça ne pourra pas marcher parce que conflit armé de don mɔgɔ jamana fan dɔ de ye marifa ta ko nin b'u fɛ yen ni gɛlɛya b'u fɛ yen maintenant diɲɛ mɔgɔw nana ka fara ka négociation kɛ an b'a dɔn diɲɛ kɛlɛ o kɛlɛ a bɛ laban sigikafɔ la o tɛ problème ye
maintenant sigi ka fɔ min kɛra a kun kan ka fɔlɔ yɔrɔ fɔlɔ min na o kun ye désarmement de marifa minnu ye marifa ta ka marifa bila ka marifa minnu la parce que désarmement avantage ye jumɛn ye n y'a fɔ kuma caman mɔgɔw b'a fɔ non désarmement avantage ye jumɛn ye ni désarmement kɛra ka arme minɛ mɔgɔw la o kɔfɛ on va définir que désormais karisa ni karisa de c'est-à-dire que yamaruyalen don ka marifa ta ka yaala nin yɔrɔ in na parce que an b'a dɔn an bɛ cessez le feu la donc mɔgɔ si man ka marifa ci ɲɔgɔn na donc an bɛ pick-up dɔ sɔrɔ ka couleur dɔ k'o kan ka marifa ta ka yaala mɔgɔ man ka se a ma an man ka se mɔgɔ ma parce que an bɛ cessez le feu la mais ni désarmement kɛra donc on va définir maintenant qui ont droit à porter les armes sur cette partie donc n'o kɛra peut-être o bɛ kɛ armée malienne c'est-à-dire que Barkhane MINUSMA les autres yamara tɛ mɔgɔ si bolo ka yaala ni marifa donc n'i ye mɔgɔ ka yaala ni marifa ye donc on ni min ka o jugu o ni min ka kan o maintenant moi je pense que o bɛ baden mɔ gɛlɛya la maintenant i ko accord de révision moi je pense que c'est clair accord yɛrɛ a yɛrɛ réviser cogo fɔ ko n'i y'ale réviser parti minnu y'ale signé minnu y'u bolo nɔ bila la olu bɛ bɛn a kan dɔrɔn ne ko n ko ne bolo moi de mon point de vue o bɛnkan man ka kɛ problème ye parce que olu yɛrɛ bɛ gouvernement na ou bien ça c'est l'article 65. Ça dit me fait un moufo. Très clairement, Beka Famia et DDR Kokuma Messena, ça engage les régions nord du Mali. Ça engage d'abord Kidal. Mais bi crise be fa meni kaba. En tout cas c'est quoi comment faut. En tout cas Mopti comment faut. Non, il y a pas de combattants là-bas. Donc ça veut dire que la mise en œuvre c'est pour des intérêts. Donc c'est clairement une somalisation du pays. Et voilà, il faut réviser. Ça dit qu'on est en train de disloquer Kadjamana et Bosson. Mali ka Bosson. Donc, mais pourquoi on parle de relecture? Parce que depuis de 2015 à maintenant, qu'est-ce qui a changé? Pourquoi on parle de Farabougou aujourd'hui? Hein? Avant, est-ce qu'on parlait de Bankas, Koro, Banyagara? Mais pourquoi le donner là? Comment t'as été? Il n'y a pas d'autres milices qui sévissent là-bas? Armoun Touboulou? Ou des arméras? Mais franchement, l'accord, c'est pas une fin en soi. La mise en œuvre intégrale, comme Malik l'a dit, quoi, mise en œuvre intégrale, au Béquet, parce que lui, il a intérêt de bout là. Parce que c'est des gens, avec Aketo, ou Madre Baragelena, trafic d'armes, trafic de stupéfiants, c'est-à-dire drogue nato, trafic d'êtres humains, ou Balochouko Befle. Donc, ou Louboké, en toute impunité, on a dormi que l'on a dormi flottant Bamako Kata ou Luka projet financier les services sociaux de base et autres. Ils n'ont pas de compte à nous rendre. Issa Arishini Machine Mani Dougougoura fin Bora Kidal n'a pas de compte à rendre à l'État central à Bamako ou de Bessena. Ango Kuma de fort. Donc il faut qu'on accorde mise en œuvre bigake, quoi problème banni, on a doré fracas. En même temps que les MNLA a égorgé près de 200 militaires maliens, n'a eu identifié pour le Blonob la Sebena, Kayad Nukufa Flukoka. Non, c'est-à-dire qu'on va connaître. On va connaître. On va connaître. Premier ministre Alloya sera kalau duru au café, quand sera ARM politique de gouvernement ama oira follow, ani classe politique et nyoye, voilà ça ka ma fenchama Gabriel Cheno amba Adam ne ela. Iye muto mon premier ministre ni classe politique ani nyoye na. Alloya sera domaye. Bon, c'est peut-être dit à leur façon de voir les choses. Maintenant, Premier ministre Maoula Oulitmana, Nico Bella Djelembe Kake, Brissa Nyakami, je crois bien que nous avons coup d'État. Toujours parce que tout le problème est venu de là. Nous avons coup d'État. Ça nous a CEDEAO rencontré. La première des choses, on a fait coup d'un follow minako, oye M5 RSPK. Combat de parachute. La première rencontre a tenu, c'était avec les M5 RSP. Oui, mais on a fait une classe politique et en son temps. Moi, je me souviens. Non. On est mais la première équipe a rencontré à l'époque, parce que c'est ce que moi je me suis dit, moi, je me suis la barali ferait nini. Ni labana kato bara ta odi utikla mo hakina wéré de wolo ka bara kenui et c'est ce qui va mettre les gens et les choses en retard et au de dombe ka nous soro bibina M5 respect ni hakina mi soro do ni o sinsi oka ana soro ko to do tien do bala ko yoro do kan lat le utun be je ko yoro nu lat le ñok fa am be rencontre minu na bibina ka fo et le PM ani classe politique be ñoko yela sat ma soro antena ni bela je donc oui la retard là. Et puis, Jamfa Dona Kola, Foka,
certains acteurs du M5 à l'époque aussi sont responsables parce que ils ont pensé que ils peuvent se débarrasser des autres cas au Tasro. Janfa bora M5 qui a rencontré kata farat o de fana ye surasi nunu fana a kɛra kɔnɔ ko o sagoya ye min ye k'o bɛ se k'o kɛ parce que acteurs dɔw y'o fosi ka taa fara olu kan ka kan dumanw dɔw f'o ye aujourd'hui on est dans les pétrins parce que janfa donna ko la normalement PM ni classe politique bɛ rencontre min na bibi in na an tun kan ka se ka tɛmɛ yan yɔrɔ déjà o k'a sɔrɔ o bɛ ka o bɛnna min kan o de bɛ ka waliya ni ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔna na. Bon, Kaba, ne b'a fɔ kuma bɛɛ ni bamananw b'a fɔ ni sanu y'a duguma tɛmɛ a bɛ kɛ sula ye c'est-à-dire que sira ka fisa ye quoi donc mais comme jamana ko don an tɛ se k'a fili ka b'an bolo k'a fɔ an bɛ taa fɛn wɛrɛ foyi kɛ parce que jamana foyi t'an bolo ɲini kelen tɛ maintenant on est obligé a mana na wagati o wagati an b'a situation qu'on a apprécié an b'a dénoncer mais on est obligé de faire avec c'est-à-dire que le premier ministre a wulila retard yɛrɛ de la parce que sɔnni an b'o depuis 2012 an y'o de fɔ k'a fɔ évitons ka ni a problème min b'an yɛrɛ fɛ yan ka mɔgɔ wɛrɛw da don a la moi je pense que Mali problème bɛ maliyɛnw de kan fɔlɔ sigikafɔ kun kan ka kɛ anw ni maliyɛnw c'est-à-dire que premier ministre sigilen moi je pense que la première des choses à faire o de tun ye ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan c'est-à-dire que la classe mais o de kɛra concertation senfɛ o ayi sa non o labanna cogo la Mali y'o fɔ an tɛna segin o kan an y'o fɔ k'o fɔ bɛɛ b'o kalama o ko kɛra cogo min na c'est-à-dire que u y'u ka papier labɛn ka na n'a ye a bɛ bɛn u yɛrɛ ma cogo min na o y'a suma ka k'u yɛrɛ kun u y'a kɛ ten de donc an tɛna segin o fɛnw kan quoi maintenant aujourd'hui 5 mois après le départ de IBK mais mɔgɔ si t'a dɔn IBK taalen kɔfɛ kalo 5 mɔgɔ si t'a dɔn jamana bɛ marala bolo min kan c'est-à-dire que dans quelle sauce on va nous manger c'est-à-dire que an bɛna dun na min na an t'a dɔn quoi et c'est extrêmement grave et alors que 18 mois de boulot donc maintenant tu comprends que ici là ils sont pas dans la logique de 18 mois tu as parlé de parce que Ali CEDEAO ka sigi laban na ils ont exigé à ce que kanani fait à tort fait de route adopter DPG mais c'est grave que c'est-à-dire que transition kana 5 mois après déclaration de politique générale on ne sait pas abna action min ke bi abna action min ke kalore abna action min ke dans un an et vous n'avez que 18 mois. Maman Kan, l'idéal aurait été quand même que le DPG doit y avoir la classe politique à rencontrer au DPG quand. Bon, il y a un problème, mais ça prouve une chose. L'analyse Mokhtar Wan n'a pas de pouvoir de décision, n'a pas de pouvoir décisionnel. C'est-à-dire qu'elle était décisionnaire. C'est un diplomate de carrière. Jean-Yves Le Drian, je crois que Mokhtar Wan dit que non, Denis Nekoko. Il est dans son rôle en tant que diplomate. Je crois que attends. Mais comme on l'a dit, ce n'est pas lui qui est aux affaires. Ce sont ses colonels. On les va décider. Donc maintenant, on ne sait pas ce qui s'est dit entre Bandao et Macron à Paris. Mais c'est après son retour qu'on voit tous ces... Voilà, tous ces déferlements et rencontres avec la classe politique. Une classe politique à Kounmanedo. C'est une bonne chose. Mais pour quel résultat après? Est-ce que ce sera pérenne? Est-ce qu'on va continuer comment? Parce que peut-être de la famille c'est quand il y a un problème, un grand fossé qui s'est créé du moins. Fossé mbeno bibino dana balia fossé. Moi j'estime que proposition très concrète qu'on aille vers un remaniement ministériel. Le ministère de l'administration territoriale la gamme n'est pas sur la chouna parce que dana yati. Et ça dana yati ne mochi dalentou là. La classe politique ne le fait pas confiance. Une grande partie de la population aujourd'hui, donc il faut très clairement continuer à échanger ou exiger remaniement sur le niveau de Kalafliko, les mêmes causes vont produire les mêmes effets. Kassim Goko, DPGT, le 19 février, si je dois noter Mokhtar Wan ga gouvernement sur 10 mai Maliki. Depuis Mokhtar Wan nana, depuis nana, a décision fait feta, walma déclaration fait feta, et jamais tu m'as moukera, moula walla, quelle fois ina, atei. Faut être moukera walla. Coronavirus quelle est? Coronavirus quelle est du mal la walla kono, quelle fois ina.
kelen fɔ o m'a fɔ k'u bɛ nalen ni fɛnkɛ non oui u bɛ ka na ni fɛn e ɲamɛ jumɛn na masque kɔni sɔrɔ masque jumɛn sɔrɔ 300 mais Malik attention ça fait 2 mois ne tɛ ka courant sara courant donc kadi donc ne fɛ ka mun fɔ dɔrɔn c'est-à-dire c'est une tradition de tâtonnement c'est-à-dire chaque fois u bɛ na ni fɛn dɔw n'u ye mun ye dɔrɔn u b'u fili ka taa o kan aujourd'hui ni rencontre tɛ dɔwɛrɛ ko ye kan y'a fɔ ka kuma laban kɔnɔ sa remaniement ministériel de bɛ se parce qu'ils ont vu que a tɛ se ka taa tan c'est pas possible Togo si là c'est impossible donc mun de bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na classe politique mɔgɔw bɛ se ka don a la parce que a ka gɛlɛn ko jamana marali tu ne peux pas gouverner un pays sans les politiques o tɛ se ka kɛ parce que olu de bɛ administration kɔnɔ donc a kɛ i n'a fɔ Cheikh Mourou c'est pour cela que ne bɛ to k'a fɔ i ka plateau la kuma bɛɛ n ko 2012 ye misaliya ma Cheikh Mourou a leçon kan ka tirer n y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna n ko Cheikh Mourou Diarra ka leçon kan ka tirer parce que Cheikh Mourou Diarra quand il est venu a ye bras de fer qu'avec la classe politique mais a sera yɔrɔ jumɛn a kɛra cogo di don a taara mɔgɔ si c'est ma la soutenir même chose aujourd'hui Mouktar Wane bɛ retard dɔrɔn tɛ c'est-à-dire a ma daminɛ hali a ma wuli yɛrɛ fɔlɔ donc je pense que bi bi in na u kan ka priorité yɛrɛ kɛ mun ye ni gouvernement min filɛ nin u tɛ ka maliyɛnw ka préoccupation ta en compte en même temps ministre caman bɛ yen département bɛ yen nɔ n'a bɔra ministre n bɛ se k'a fɔ ministre t'a ɲɔgɔnna maliyɛn bolo les restes là u bɛ mun n'a ye e ɲɛ bɛ jumɛn na donc ne bolo bi bi in na feuille de route bɛ kɛ o bɛɛ de kan ministre bɛɛ bɛ na n'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen ka fɛn kɛ faut que ministre so de ka sigi mun b'a dɔn minnu bɛ baara kɛ a kana kɛ dɔrɔn karisa taara an fɛ karisa taara an fɛ walima an b'a fɔ dɔrɔn gouvernement d'union nationale wa aw ka mɔgɔ dɔ di non hali n'i y'a sɔrɔ a bɛ kɛ gouvernement mɔgɔ 10 fila wagati corona M5 ko k'u bɛna jama mobiliser fin février début mars oui donc Kaba non rapidement tu as précision dɔ di comme c'est-à-dire que premier ministre tɛ dépêché kɛ mais plan d'action c'est-à-dire feuille de route min kɛra a b'o plan d'action de kɛ o bɛ kɛ wagati jumɛn a bɛ kɛ cogo di a b'o plan d'action de kɛ o de bɛ taa présenter CNT la c'est-à-dire que a tɔgɔ i da sera M5 ma c'est-à-dire M5 ko k'a bɛ bɔli kɛ mais est-ce que u bɛna se est-ce que jama bɛna bɔ quoi bon on attend parce que u y'a fɔ c'est-à-dire que ni u kɔni u dafa mugu jalan la an b'a dɔn a ɲingiji kan ka surun ayiwa parce que u ye c'est-à-dire que problème damadamani fɔ moi je pense que même hier c'est-à-dire la société civile est revenue sur les mêmes problèmes par exemple c'est la question c'est-à-dire du CNT olu yɛrɛ ko k'a recomposer le conseil national de la société civile an bɛ foli di an kanubagabaw ma Bamusa Jogolojo Bamusa Sisoko an bɛ a fɔ k'a waleɲumandɔn commandant Fode Kone yan fɔ Kati douane cour la Sako bureau de douane ɲɛmɔgɔ ye nɔ Kati an bɛ a fɔ k'a waleɲumandɔn i bɛɛ lajɛlen ma an b'aw fɔ maa welelen k'u ye Malik Konate Hɔrɔn TV Gabriel Tchenu les reporters Mahamadou Kane Radio Clédou Boubacar Païtao aujourd'hui Mali Bintou Napobolo tun bɛ nɛgɛ karafe la min ye Papis ye Boubacar Traoré Papis ale bolo tun bɛ réalisation na bi min ye Muhamadou Zer Traoré ale tun bɛ régie d'antenne na Sori Ibrahim Diallo a bɛ munumunu na yen nɔ an b'aw bɛɛ fo k'aw waleɲumandɔn aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ o b'a sɔrɔ feuille de route bɔra an bɛ n'o kuma fɔ yan nɔ aw k'an bɛn